ye photo minnu ta Dubaï. Awɔ. Non, ni photo ɲana dɛ. Nin kɛra k'an to hôtel la. Non, ne yɛrɛ kun t'a dɔn k'an ka muso ninnu k'u civiliselen don ka se nin yɔrɔ ma quoi. Ɲɛ t'a la. I jɔ fɔlɔ dɛ. Hôtel la aw muso damaw de tun bɛ yen aw bɛ cɛ. An muso damaw dɔrɔn de don. An ka tɔn de don. Sinon. An muso dama dɔrɔn de don. Sinon hôtel la kun bɛ ɲini ka dumuni. Ayi dɛ, mais an taara séjour min kɛ obligatoirement an bɛ taa loger hôtel de la o. Donc nin y'an ka hôtel cour kɔnɔna de. I m'a ye wa? Donc a bɛ kɛ fɛ hôtel kɔnɔna na sisan nɔ nin fɛnɛ cour ba in bɛ yen nɔ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Arabuw bɛ yen nɔ, chinois bɛ yen, américains bɛ yen nɔ, vietnamiens bɛ yen, mɔgɔ sugu bɛɛ. Ɲɛ t'a la. Non, ɲɛ t'a la. Donc nin y'an ka groupe photo de. An ye shopping fɛnɛ kɛ o. K'a fɔ an ye shopping fɛnɛ kɛ. N tulo bɛ nin bɛɛ la. Donc i nalen ka bɔ Dubaï sa quoi. Awɔ, nin ye nalen ka bɔ Dubaï. Papu ko bɛ cogo di? Sabula ka da kan depuis don min na e y'a fɔ ne ye k'i bɛ taa Dubaï ne ma sɔn ka fɛn fɔ e ɲɛna. E yɛrɛ b'a dɔn sokɔnɔ kibaruya bɛ cogoya min na bi e b'a kalama. E ma ami ni Papu ye e b'a k'i bɛ taa Dubaï a wagati ni kun y'a fɛ i kun tɛ se k'a faamu. Jɛnɛ sabali. Papu ko bɛ cogo di? E bɛ fɛ ne ka mun de kɛ? Ne kelen de den ye Papu ya? N ko e ni ne de den don. Ne de ko k'e ka Papu gɛn. Ne tun y'a f'i ɲɛna a mɛnna n k'an ka fɛɛrɛ kɛ ka Papu ladamu nka ne m'a f'i ɲɛna k'i ka Papu gɛn dɛ. I sigilen min mun yɛrɛ la diɲɛ don o don manamanakan dama dama. E ye Papu ko kɛ cogo min na ni ne yɛrɛ kun y'a kɛ ten sisan b'a sɔrɔ ne sigilen t'i ka furu la. Ne k'e ka furu la n ko ne ye muɲu de muɲu ni sabali o de ye ne don e ka furu la. Wa muɲu ni sabali o de ye ne sigi e ka furu la. Ne ye kɔlɔkɔlɔ kasi de kɛ Papu ko la. N ye kɔlɔkɔlɔ kasi kɛ parce que tin bɛ den ani a ba cɛ tin bɛ den ani a masa cɛ Ala de b'o dɔn. N bɛ min f'i ɲɛna n'i bɛ wuli ka Papu ɲini wuli i ka Papu ɲini wa n'i tɛ wuli yɛrɛ ka Papu ɲini wuli i ka Papu ɲini. Kana Papu ko kuma fɔ ne ɲɛna bilen dɛ. I tulo bɛ n na kana Papu ko kuma fɔ ɲɛna bilen. Sabula n ye mun ye digi da ye dɛnɛ ye den foyi tɛ n bolo den kelen kɔ o b'a kunfɛ kabi san jumɛn yanni i ka wuli k'o ɲini hali ne tɛ se k'a mun f'i ye n'i ma wuli ni Papu ko kuma ye Papu ko kuma kana fɔ ɲɛna bilen dɛ. Bon n bɛ min f'i ɲɛna i ka furu i sigili désormais Papu ko de don. N'i ma wuli ka Papu ɲini Papu taara cogo min na ne yɛrɛ bɛ taa ten kɔsɔ. E ko cogo di? I ye dɔ mɛn o n'i ye kulo geren mɛn ko fiyewu dɔ de fora a kulo kan. Ouais, Mima. Ça va? Non, ici. Ici, ça. Ça va, ici. Oui, ça va. C'est le ballan, O ma ɲa dɛ. Ala ka nɔgɔya bɛ. Ka ban pewu. I sigi. Sabali sa, i sigi. Mima, n'i wele bi baasi tɛ. I ka cɛ Besi. Donc ne ni Besi ye ɲɔgɔn ye. A nana ne fɛ hali a ma ne fo. A nana i sigi ka fan bɛɛ kɛ mankan ye. Ko ne n'e bɛ ɲɔgɔn fɛ. Mama bɛ. I bɛ kuma in jɛnɛ. I b'a dɔn kɛ o don na ne m'a fɔ e ye n ko Besi nana ne minɛ se an ka da la. O tɛmɛnen kɔfɛ fɛn dɔ balila ka ne minɛ ne ma da la a ye kuma fɔ n'a bɛ fɛ k'o de kɛ o n'a m'a daminɛ walayi. A ye mun de fɔ?
Ne b'a fɛ ko Bezi ko ne ma k'ale ye bamananden halala de ye k'ale tɛ ne to yen nɔ ko fo ne ka taa ale ba ka minɛnɔgɔ ko fɛn dɔ balila ka ne minɛ ne yɛrɛ kɔni tiɲɛna ne hakili t'a la Bezi de la ne ma d'a la a ye min fɔ k'a bɛna kojugu min kɛ ne la a y'o de daminɛ. Mima i hakili latigɛ Bezi tɛ se foyi de la foyi ne ni Bezi bɛ ɲɔgɔn dɔn depuis an denmisɛnninma an bɛ ɲɔgɔn kan. Mamadu sabali dɛ depuis aw denmisɛnninma aw bɛ ɲɔgɔn kan a bɛ se ka kɛ e t'a dɔn aw kojugu kɛ la e b'a dɔn n'a sɔrɔ a bɛ kojugu kɛ dugu la. tigɛ wolo a tɛ foyi de dɔn walahi. Mamadu ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna Bezi ka ko in an ka ta n'a ye e b'a dɔn e ni ne de ka di depuis ekɔliso la fo ka n'i bɔ ekɔli la i ni ne de ka di Bezi kana na fiɲɛ bila an ka mɔgɔya la kana na nin si jata kana na fiɲɛ bila an ka teriya la an ka teriya kɛ n'a ye fɛn wɛrɛ imagine a kunkolo la o y'a kungo de ye kɛ o y'a kungo de ye. Ok Mima n y'a faamuya o diyara n ye ne yɛrɛ hakilina sera k'o yira ka ban an bɛ tɛmɛ n'an ka hadamadenya ye kana Bezi lajɛ an k'an ka hadamadenya lajɛ ka sini lajɛ quoi. An ka ko kɛ ten tɔ ne b'an bɛɛ la. Ok n y'a faamuya o de tun don. Mamadu ne yɛrɛ bɛ taa reposer. Ok. Rose. Ya. A bɛ cogo di? Cɛ i yɛrɛ i ma t'i sigi dɛ o ma an tɛ te min bi yan. I bɛ taa sɔrɔ mama ni papa ɲɛnafi de b'i la o de bɛ k'i fari faga tan. Yɔrɔ ye jago ye. Ne yɛrɛ depuis papa taara ne m'a dɔn est-ce que ne t'a wele i kelen a bɛ kun a ka numéro bɔ. Ya dɔn a bɛ ka sonné. Allô? Ouais. Ça va? A kɛra fama yɛrɛ walahi Rose bɛ yan tellement que i ɲɛnafi b'a la fo k'a bana i mɛnna yɔrɔ in na dɛ i bɛ n'a tɛmɛ ok donc t'a la Ala ka segin n'i ɲuman sinon i mɛnna dɛ walahi i ɲɛnafi ba de banna n'a fɔra mɔgɔ si tɛ yan e taara mama taara an fila dɔrɔn de bɛ yan ɲɛnafi bɛ ɲini k'an banna. Awɔ n'i ma kuma Rose fɛ dɔrɔn a bɛ sɔn ka bana. Alifa e mata barara la tile la ai ne mo pa pa Yana sa fogi wala iya namara kan ini itu loh nasa na do ini ga gabe ni mi nga sala da kaduri kala jono kana ni Io se non ti manda un ma fammi. Andiamo pojari, ero sicuro ya. Oyo program dala sa itete si sa we. Wuli ga tem na na ci na si da ma an yi ma we. No. Bez. Bez idere. Ça va? Ça va. Kan mame. Bashikila. En fama. Iborabi. Beti la de. Ewe chile la. Bez akera fama ere. Oduna ni tara mamaru se na wagire na wakati bele de tambi ngali ke uba fo kite ki mase. Okuma munde kera. No poiti. Du fama ni made bensi tayoro bora dunde e bolo yende itayoro bi. No magare poiti.
Bon, Foyi tɛ yen. ne pressé ne kan ka taa ci de la quoi. Sinon foyi tɛ yen. Cɛ an b'a kɛ de y'a mɛn. Awɔ. K'an bɛn. Problème t'a la k'an bɛn. Aisha ce nake kuma bane sai gin shigo papier fara la ɲɔgɔn kan sa ne sai gin ne banamuso a kɛ to dɛ na to ni min ta gɛrɛ na a kɛ to ça va Ça va. mun ye sɔrɔ da Wallahi ne t'a dɔn fɛn o fɛn kɛ ne la a balila k'an minɛ de. ala mais ma furaw ta N ye fura sugu bɛɛ k'a la o bɛɛ la a bɛ n dimi. non vraiment ma ɲɛ fiyewu mais o fura dɔ bɛ yen nɔ u b'a fɔ o ma ko jɔnkɛ yiri mugu e ma o k'a la n'i y'o dɔɔnin k'a waati Awɔ dɔ y'o di ne ma mɛ ne m'o k'a la fɔlɔ. non n'i tagara dɔrɔn o k'a la ban i y'a faamu wa n'i tagara dɔrɔn i b'o k'a la quoi ya non nin juguya la dɛ ne de tɔrɔ ni bana sugu bɛ se ka e yɛrɛ ɲɔgɔnna muso ɲuman minɛ cogo min na walayi ya e bi e ka yɔrɔ ka jan nin yɔrɔ in ma An ka yɔrɔ man jan. E tɛ Jalo da. Jalo awɔ An ka so ni Jalo nin bɛɛ bɛ kari kelen. donc a bɛɛ bi kare kelen kɔnɔ quoi wayi o ka ɲi nɔ sisan donc an b'a kɛ cogo min na ne a ka di an ka kuma tuguni quoi mais i ka telefɔni b'o la baasi t'a la i b'i ka numéro don yan nɔ sisan n m'a essayer tile fila ka essayer k'i wele quoi n b'a fɔ walasa an bɛ se ka kuma cogoya min na quoi Mamadu. Ouais, Lagare. Kan ɲuman bɛ. T'en fous, t'es. Baasi t'i la. Non, pas du tout. Ko bɛɛ ka ɲi. Don. Mamadu cɛ tiɲɛ yɛrɛ don e ka cɛ don i ka cɛ ka kibaruya. Nga cɛ. Benzi kɛ. Lagare. Donc o besi nana ne fɛ yan nɔ. Awɔ. Non. A nana i sigi ne kɛrɛfɛ hali a ma ne fo. O yɔrɔ bɛɛ ka biya wuli n ka cɛ min ma ka ko. Wallahi n'a ma ɲa besi ma fanga b'a fɛ ka don besi la. Besi yɛrɛ nana kuma dɔw fɔ ne ma min ma ko la. Non. Fo ka ne yɛrɛ nimisa quoi wallahi. E ma wa? Non, Lagare kabako don. O de la ne bɔra kare kɔnɔna fɛ n bɛ ka nale yan ne n'a bɛnna. I b'a fɔ ko depuis Ala y'a da tɛ ne don ne ko Benzi a ma kuma ne fɛ. N k'i ta i bɛ ka taa min a ma kuma. Ne fɛnɛ y'a to yen n nana o de la n ko n bɛna e ɲininka. N'a y'a sɔrɔ ni min bɛ Benzi kɔ yɛrɛ la an k'a ɲini k'a ɲɛdɔn. Lagare. Depuis besi nana biya ci ne la o ni bi cɛ ne ni besi ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ. E dun ni Benzi ka jɛ ka kɔrɔ dɛ o tɛ bi la jɛ ye dɛ muso ko kana n'a jɛ in tiɲɛ dɛ. Mais muso ko b'a fɛ k'a tiɲɛ dɛ. A k'a ɲini k'a faamu muso baden na muso bɔnnen bɛ fan bɛɛ muso kelen nɔfɛ ale ni e mana na tiɲɛw la o cɛ man ɲi dɛ. Ne ye n bɛɛ lajɛlen de fɔ besi ye. Mais ne bɛ min fɔ e ɲɛna Benzi to yen. Benzi bɛ yɔrɔ min sisan a t'a dɔn a bɛ min kɛ a t'a dɔn a bɛ min fɔ susi min bɛ Benzi kan sisan Benzi ɲɛ tɛ ko la dɛ a kulo tɛ ko la mais e ka n'i ta Benzi fɛ a ka jɛ bila jɛ tɛ a ka jɛ ye jɛkɔrɔba de muso ko kana na o tiɲɛ dɛ aw bɛɛ kana jɛ ka kɛ kelen n'ale fililen don e b'a lajɛ ka i sabali donc i bɛ an bɛ fɛɛrɛ tigɛ ka min ma nɛgɛ kɛrɛfɛ mais i kana décourager dɛ n'ale ma min don e kan ka dɔn bari ale bɛ yɔrɔ min sisan a ɲɛ tɛ fɛn na dɛ e kana na a kɛ i n'a fɔ a t'a kɛcogo la n'o kɛra mɔgɔw bɛ yɛlɛ an na hali ne min b'aw nɔfɛ ne tɛ fɛ k'a dɔn ko donna aw ni ɲɔgɔn cɛ kuma tɛ n'a mɛnna ta nkalon min ni tiɲɛ bɔlen mɔgɔw b'a kɛ sɛbɛ ye bari muso ko filɛ fɛn dɔ de don a ma nɔgɔn i m'a faamu e bɛ sabali e b'a to yen ale mana relâche cogo o cogo k'a tigɛ da o da la e kɔni k'a bila i kunkolo la k'i n'a bɛɛ ye kelen ye pour que e ka min ma nɛgɛ kɛrɛfɛ dɔrɔn a banna. Ka d'a kan e sigi b'a dɔn quoi ni mɔgɔ min ye i banabaatɔ ye ka gɛrɛ i la o de y'i ka mɔgɔ ye. Siga t'o la. Voilà mɔgɔ min mana i banabaatɔ ye ka gɛrɛ i la o de y'i ka mɔgɔ ye. I y'a mɛn wa voilà donc sisan n bɛ i ta ta a ka to yan. Allo cɛ sababu sabali sa ayi e ka t'i wari kɔnɔna la bani sa taa ne ka bureau kɔnɔ i ka t'i wari kɔnɔna la i bɛ dossier ninnu sɔrɔ yen nɔ. Ayi ne tɛna sisan n bɛ tin dɔ la fɔlɔ awɔ. Cɛ i yɛrɛ ti dossier foyi ɲini k'i b'o ye cɛ sabali sa awɔ ok donc sisan ne bɛ i b'i ta don yan sisan la donc ni sin b'i ye quoi
Voilà. Voilà. Itu kok. Ne tɔgɔ Mima. Mima. E yɛrɛ dun I ka yɔrɔ ka jan na. Non, bon. Ne kun tɛ yan quoi. I y'a faamu mais n nana sigida in na tile 2 in na quoi. Ya. O komi an ka yɔrɔ an ti so t'anw bolo quoi. An bɛ loger yan, an bɛ loger hôtel ni fɛnw de la quoi. Baaraw ka ca quoi. I y'a faamu wa. Mais n'Ala sɔnna ma n bɛ n libérer. E yɛrɛ kama n bɛ n libérer. Walasa ka walasa an bɛ se ka kuma cogo min na quoi. I y'a faamu wa. An bɛ dugawu kɛ Ala ka nɔgɔya kɛ. I y'a faamu. Voilà. Fana mana fili dɔrɔn a ko bɛɛ bɛ tiɲɛ ne yɛrɛ n'a ka jɛ a ka kɔrɔ mais ne kuma n'a fɛ hali sigi a m'o kɛ ne la ne n'a bɛnna a ma kuma ne fɛ a man fɔ n y'a fɔ fɛnɛ k'a lajɔ hali a ma tan di a taara ka n jɔlen to. Ok, n y'a faamuya. An b'a kɛ ten. An b'a to yen nɔ. Mima, somɔgɔw tɔɔrɔ tɛ kɔri baasi tɛ Mima ne yɛrɛ nana hakilina min fɛ ne mago de b'i la. Mima n'i y'a ye sera I ma n bɛna kanga kɛ ka kuma I fɛ. An ka jɛ tɛ bila jɛ ye dɛ. Bɛɛ Mamadu ne bi m'an bila jɛ la dɛ. Mais Mima ne ɲɛ b'e la cogo min I bɛ ka ko dɔw daminɛ an ni ɲɔgɔn cɛla la a tɛ marché dɛ Mima. Mamadu ni Bɛnsi I bɛ kɛ sababu ye ka kun don u ni ɲɔgɔn cɛ. I nalen filɛ k'an ka jɛ ɲagami an yɛrɛ t'a dɔn an kan k'a kɛ cogo min. I b'a dɔn Lakare ne bɛ bonya an ye teri c'est vrai mais ne b'i respecter parce que I ka kɔrɔ ni ne ye. Kana na ne latigi ni manamanakan ɲɔgɔn wɛrɛ la dɛ I tulo bɛ ne la. Ne de ko k'u ka kɛ ne fɛ yan. Olu de ko k'u bɛ ne fɛ. N'u bɛ ne fɛ ne b'u kuma ne bi ne po la ka di ne ye cogo min na chaîne ka di ne ne b'a bila o la. Wa Mima ne Lakare fana bɛ kuma kelen f'i ɲɛna. I ye denmisɛnnin de I tɛ fɛn dɔn dɛ. Mɔgɔkɔrɔba sigilen bɛ min ye denmisɛnnin jɔlen ta ye. Wa I kana na an ka yɔrɔ ɲagami k'a da. I ka sabali dɛ. I ka sabali n'i ma sabali a da man di la dɛ. I ye denmisɛnnin de ye sabali sinon a da man di la. I ma ko dɔ ye fɔlɔ wa o y'a daminɛ de. I nana ye I ɲɛ bɛ na man ɲɛ dɛ. I m'a fɔ i n'o bɛ I bɛ na n ka fini manamanakan ɲɔgɔn na. Ne k'e fo ne k'i fo bari I ka yɛrɛ ɲini bana o de b'i kan ne k'i fo. Lakare wuli ka bɔ yan. E ye denmisɛnnin de I ma Lakare n k'i ka wuli ka bɔ yan. I tɛ wuli ka bɔ yan. Wa ne nana tiɲɛ de f'i ɲɛna. Haramuya I t'a haramuya dɛ. N'i ma haramuya I bɛ débrancher ka bɔ ninnu na. I kana na an ɲagami an ka ko ɲagami ɲɔgɔn na. I y'a faamu. Ja o b'i faga. Sabali dɛ o b'e faga. O min bɛ ka f'i ye la dɛ o b'e sɔn. Wa n tun bɛ kuma kelen f'i ɲɛna I k'a to n'i m'a to a da man di la n'a fɔr'i ma k'a to a to n'i m'a to n'a to n'i kɔrɔ I kelen b'a to. Wa n ta t'o fɛ. Lakare de bɛna to ne kɔrɔ wa Mamadu de bɛna to ne kɔrɔ. Ne ka tiɲɛ de f'i ɲɛna. Jɔn de bɛna to ne kɔrɔ wa Bɛnsi de bɛna to ne kɔrɔ. A kɛra I cogo cogo a y'a kɛ ten. Min gɛngɛnen bɛ nani bɔ e min yɛrɛ ta ye fɔlɔ. E tɛ ne min ma dɔn walahi e bɛ tugu ne la. I tɛ n dɔn mais n bɛna n yɛrɛ jira aw bɛɛ la kelen. Cɛ a tɔ bɛ ka k'i ɲɛdɔn dɛ trop.